lamɛnbagaw cɛ ni muso denmisɛn ani mabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲakuma aw bisimila ORTM ka jabarani sanfɛla la ORTM ni primature ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna la an ye ni lajɛrɛ belebele in sigi ka da kan doni girindalen bɛ Mali kunna an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'an bɛ don min na komi bi farafinna tile bi yanfan jamanaw ka kelennatɔnba n'o ye CEDEAO ye ale ni UEMOA olu ye embargo ta ni ka da Mali kan maliden bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la nka an tɛ se ka o fɛsɛfɛsɛli kɛ cogo si la ni an ma ɲiningali wɛrɛw tengu i n'a fɔ ka bɔ décembre kalo tile 27 la ka n'a bila tile 30 la lajɛrɛ belebele o sigira maliden bɛɛ lajɛlen kun nɔrɔ bilalen do yen nɔ Mali kɔnɔ Mali kɔkan maa o maa n'o bɛ yen nɔ hakilinaw taara ni kana sigi kɛ ka o hakilina ninnu lajɛ fɛɛrɛw bɛ tigɛ cogo min na jamana bɛ jɔ jɔsen kelen kan bɛn ani kelenya o ka sabati anw fɛ yan Mali kɔnɔ dɛmɛbagajɛkulu dɔw ko hakilinaw k'u ma kɛ olu ka taabolow ye malidenw dun kumakan de ye o ye o de kama an sera primature la yan bi ani ministre ɲɛma ka masalaya nin bɛɛ lajɛlen kan ministre ɲɛma i ni ɲakuma kɔri baasi t'i la i ni ce an bisimilali la primature kɔnɔ ɲiningali fɔlɔ min bɛ anw bolo ka tɛngu i la maliden bɛɛ lajɛlen hamini an bɛ don min komi bi an b'an yɛrɛ ɲiningala ko embargo bɛ Mali kan embargo bɛ Mali kan yala an bɛ don min na komi bi yɛrɛ ani embargo ka kan yɛrɛ Mali yɛrɛ bɛ lahala min na wa n bɛ aw fo ani media mɔgɔw bɛɛ yani n ka taa yɔrɔ jan n b'a fɛ ka tasibila kɛ ka duwawu kɛ Ala fɛ maliyɛn o maliyɛn n'a tora crise na a kɛra finitigi o a kɛra civil o a kɛra maliyɛn o ou bien n'aw minnu nana an dɛmɛ Ala ka hinɛ u la ka tila k'a fɔ Mali l'armée k'u k'a dɔn Mali tɛ se k'u sara minnu bɛ kɛlɛ la bi su ni tile minnu sara an tɛ ɲinɛ u kɔ le Mali ne les oubliera jamais don dɔw bɛ se u denw u mɔdenw denw u bɛna taa yɔrɔ dɔ la k'a fɔ ko san dɔ kɛra u mɔkɛw de tun ye kɛlɛ kɛ olu de y'u ni di pour que Mali hɔrɔnya n'a danbe ka segin parce que n dalen don a la Mali bɛna kɛ jamana min ko bɛna ɲɛ a kɔnɔ embargo in n'i y'a jate an ye n ka spécialiste bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ embargo taara don min na janvier kalo 9 o don bɛ président ye équipe de crise dɔ réuni a fɛ an y'a analyser an ye min y'a kɔnɔ o embargo in an b'a fɔ ko c'est illégal et illégitime a tɛ sariya la a man ka kɛ fana i y'a dɔn ONU bɛ organisation ninnu bɛɛ sanfɛ ONU sariya ba dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko la convention sur les pays sans littoral o kɔnɔna la u b'a fɔ ko jamana min tɛ bɔ kɔgɔji kan embargo man ka k'a la fiyewu o ye kelen a filanan CEDEAO yɛrɛ kɔnɔ olu b'a kɛ cogo min na ka frontière datugu ka embargo ba kɛ Mali la o tɛ sariya la mais min ka jugu n'a bɛɛ o ye UEMOA yɛrɛ a ka décision bɛ kan ka taa à l'unanimité et puis UEMOA tɛ organisation politique UEMOA bɛ wariko de ɲɛnabɔ u taara fara ɲɔgɔn kan ka embargo ta i n'a fɔ k'u b'a fɛ ka un gros marteau ka Mali kunkolo ci quoi olu ɲɛna n'u y'o kanna an yɛrɛ tɛ wuli tuguni mais Ala barika la olu tɛ maliyɛnw dɔn n bɛ to k'a fɔ maa caman ye u kana maliyɛnw ni to kɛ kelen tubabu bɛna colonisation kɛ don min na jamana caman bɛ yen u y'u jamana minɛ dɔgɔkun kelen kɔnɔ don dɔ la n'a cayara kalo 6 Mali ka bɔ 1878 Sabusire kɛlɛ la ka taa la bataille d'Amdrambokan en mai 1916 san 38 de o de kɛra kɛlɛ la pour que ka se ka jamana minɛ ni marifa ye u ye san 70 kɛ o san 70 kɔnɔ tile kelen a ma kɛ ni dɔ bɛ muruti
n'a ma kɛ buruda min a bɛ kɛ arabe a bɛ kɛ miyanka a bɛ kɛ bobo a bɛ kɛ bamanan a bɛ kɛ fula a bɛ tɛ sara mali siyaw bɛɛ donc a ye jamana min ye maa si tɛ se k'an kɛ jɔn ye donc n b'a fɛ k'o de fɔ CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye u kana ye ko maliyɛnw bɛna u da mali tɛna u da mais an ɲɛna min kɛra o ye comme kɛlɛ min kɛra balimaw ni ɲɔgɔn cɛ u futunalen don ɲɔgɔn kɔrɔ mais a laban an bɛna sigi ka ɲɔgɔn faamu ne dalen don la ni i ka jaabi faamuya an n'a man kan a tɛnkunde tɛ sariya si la ka ni ɲɔgɔn gɛlɛya ta ka da mali kunna surtout mali bɛ gɛlɛya min na bi u y'a kɛ dɔrɔn parce que u b'a dɔn sisan ko mali binnen don bɛɛ bɛ taama mali kan o de kama an ka baara ye mun ye n b'o fo sisan n bɛ tila k'a fɔ président de la transition gouvernement de la transition institution de la transition bɛɛ CNT ani a bɛɛ an hami ye mun ye transition in bɛ ban don min na ko jamana k'a furakɛ k'a sigi n'a sigira ka wuli a sen fila kan n'a wulila a sen fila kan k'a lataama n'a y'a lataama k'a boli ka se an b'a fɔ ko dans le peloton des têtes des pays africains o de y'a hami min b'a la o dɔrɔn de don hami wɛrɛ t'an bolo donc aw k'o faamu n'a y'o faamu embargo tɛ se malilenw la an y'o faamuya nka an y'a ye furancɛ datugu ninnu ani ɲangili minnu taara ka mali sɛgɛrɛ i n'a fɔ nafoloko ta fanfɛla la olu tɛmɛnen kɔ CEDEAO jamanaw y'a yira fɛn damadɔ bɛ yen nɔ ko o fana fɔra anw fɛ yan nɔ anw ka lajɛrɛ belebele la k'u ma jɛn n'a ye anw tun bɛ fɛ k'a ta kelen kelen i ka yamaruya kɔnɔ i n'a fɔ u ko ko an ye lajɛrɛ belebele kɛ a kan ko maliden bɛɛ lajɛlen hakilina taara a la minnu bɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan ko bɛɛ lajɛlen kun nɔrɔ bilalen don yen nɔ nka olu yɛrɛ ka hakilina la u ko a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko inclusivité ko bɛɛ lajɛlen hakilina ma ta aw hakilina ta ye mun ye o la c'est à dire olu bɛ min ta i y'a dɔn hali ala min ye hadamaden dilan dɔ bɛ yen min b'a fɔ k'olu tɛ sɔn ala ma mais ni jamanadenw ye min dilan maa kelen maa fila kɔni bɛ se ka sɔrɔ min b'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye mais ko bɛɛ kɛra pour que bɛɛ kana ne yɛrɛ ye parti bɛɛ rencontré parce que société civile bɛɛ sɔnna ne ye parti rencontré siɲɛ fila ka tila ka dɔ rencontré kelen kelen ministre de réforme politique institutionnelle ministre de la refondation ministre de l'administration territoriale u ye bɛɛ rencontré ka tila ka table ronde kɛ o bɛɛ la u taar'u fɛ kelen kelen tuguni président y'u rencontré kelen kelen président y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tuguni ka taa u kuma fɛ o bɛɛ la panel de haute personnalité fana ta olu fɛ dɔ sɔrɔla min y'a fɔ k'olu tɛ sɔn olu tɛ sɔn parce que n'i ye premier ministre ka ko de président y'u wele a k'u ma k'o tɛ premier ministre ka ko o ye mali ko de ne b'aw deli a ye na hakili di maliyɛnw k'u hakili fara ɲɔgɔn kan jamana ka se ka taa ɲɛ mɔgɔw min n'a fɔ k'a tɛna parti dama dama don o parti u ɲɛmɔgɔ caman min bɛ intérieur la président du conseil des cercles maire député olu de ye assise session présidé k'a signé k'a fɔ ne bɛ parti la n bɛ parti la n bɛ parti la donc ni CEDEAO nana fɔ ko inclusivité t'a la c'est que u tɛ k'o dɔn maa minnu ye kuma ta assise kɔnɔ ba 80 ka taa ba 90 o ma deli ka kɛ mali la minnu ye kuma ta k'u hakilina fɔ pendant toute la durée des assises donc n'u y'a fɔ u y'a fɔ dɔrɔn pour que ka mali lagosi parce que fɛn o fɛn n'a bɛ se ka mali lagosiba kɛ et puis n'i y'a ye mɔgɔ minnu b'a fɔ ko olu tɛ taa maa dɔ b'olu cɛ 10, 11, 12 juillet 2020 u bɛ ka mɔgɔw faga o dugusɛjɛ u bɔra k'u bɛ meeting kɛ ka fanga soutenir hadamadenw bɛ ka faga e bɛ wuli k'a fɔ k'i bɛ taa meeting kɛ ka mɔgɔw soutenir mɔgɔ minnu y'o kɛ n'a nana fɔ ko bi k'ale tɛ taa fɛn n t'a fɔ k'u bɛɛ don mais a caman b'a la u tun b'o kuma de la donc ne kɔni ne ma surprendre mais ne kɔni bɛ min f'u ye an bɛ se ka tɛmɛ o bɛɛ kan président ye welewelekan bila a ka adresse à la nation la u k'o lamɛn u kana n ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ne kɔni ne ka bureau dayɛlɛlen don bɛɛ ye u kana n ka fara ɲɔgɔn kan parce que ka mali bɔ nɔgɔ la halisa CEDEAO jamanakuntigiw ka laɲiniw na u k'u ma sɔn camancɛ fanga kuntagala ma ko ka bɔ kalo 6 la ka taa bila san 5 la
k'u ma sɔn ko kalataw bɛ kɛ wagati min na ko k'o wagati jɔnjɔn fɔ yuruguyurugu wale kɛlɛli minnu n'o bɛɛ lajɛlen daminɛlen bɛ Mali kɔnɔ k'o si tɛ aw ka baara ye k'aw k'o to kɛrɛfɛ walasa ɲɛmaa wɛrɛ ka na ni k'i da don o la aw bɛ fɛ ka faamuyali sɔrɔ o yɔrɔ fɛnɛ la. c'est-à-dire o ye kuma in fɔ i n'a fɔ mɔgɔ minnu tɛ Mali dɔn k'a sɔrɔ CEDEAO bɛ Mali ka problème dɔn tigitigi 2018 président sigira don min na mankan wulila jamana la kalo 8 o kɔfɛ u y'a ye kɛ jamana bɛ ka lunbulanba CEDEAO ye délégation ba dɔ bila ka na Nigeria ministre des affaires étrangères de tun b'a ɲɛmɔgɔya la u tilalen u ye rapport dɔ bila o rapport kɔnɔna CEDEAO ko mun ko Mali kɔnɔ élection si kana kɛ man ka kɛ tuguni ni réforme ma kɛ parce que ni réforme ma kɛ mankan bɛna wuli jamana kɔnɔ CEDEAO de y'a sɛbɛn o fangankɔrɔ y'i ban k'o réforme de kɛ o de la mankan wulila avril mars avril élection 2020 kɔfɛ fanga yɛlɛmara CEDEAO délégation bila ka na a y'o yir'u la ko mankan wulila parce que u ma sɔn ka réforme in kɛ a filanan aw b'a fɔ ko régime démocratique comme fanga min bɛ mugu ci a jamanadenw la k'a sɔrɔ manifestation a droit b'u bolo a bɛ constitution kɔnɔ aw ko mun u ma foyi fɔ ko k'olu kɔni k'olu tɛ se k'a fɔ président ka démissionner mais ni président yɛrɛ démissionner a yɛrɛ ma ou bien ni peuple y'a gɛn en ce moment olu bɛ se k'a sɔn a n'a ye mais o de kɛra o mɔgɔw tora kɛnɛ ma fo a sera yɔrɔ dɔ la fanga in dɛsɛra pewu soldats dama dama des jeunes minnu ye san 15 ka taa san 18 u y'o kɛ kɛlɛ la kɔrɔn fɛ kibaruya tun bɛ an kɔni bolo mɔgɔ caman bolo ko kunbiw labɛnnen don ka maaw faga ka dɔ minɛ k'u déporter pour que u ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ u nana kɛ ala barika la balawu u ye Mali kisi na président yɛrɛ u y'a bonya président yɛrɛ démissionnera CEDEAO ka problème ye mun ye ne tuguni o CEDEAO kelen nana sigi ko jagoya fo a ka kɛ san 18 an ye baara daminɛ soldats b'a fɔ la mission est sacrée c'est le terrain qui commande o kɔrɔ ye mun ye i bɛ se ka ko dɔ ŋaniya mais n'i commencera k'a waliya gɛlɛya dɔ bɛ se ka sɔrɔ a la e ma sigi ni min ye o de nana kɛ mun de kɛra transition a waati fɔlɔ min kɛra peuple wulila 2020 kan laɲini minnu kɛ laɲini 5 de don laɲini fɔlɔfɔlɔ peuple ko fanga dafirila parce que a ye élection soin donc an k'an jija siɲɛ wɛrɛ élection kana namara tuguni an ka élection organiser pour que mankan kana wuli élection kɔfɛ a filanan peuple ko k'a ye min kɔlɔsi ni min ka di fanga ye a b'o de kɛ ni man di a bɛ se k'i minɛ k'i faga aw yɛrɛ ye journaliste o journaliste dɔ minɛ u y'a faga mɔgɔ si t'a dɔn u y'a su dɔn yɔrɔ min na ni jamanadenw wulila k'a fɔ k'olu ma sɔn fanga ma a bɛ mugu ci u la jamanadenw ko k'olu tɛ sɔn ma ko la lutte contre l'impunité la lutte contre la corruption jamanadenw ye mun de kɔlɔsi an ka l'armée bɛɛ y'a dɔn ko jamana tiɲɛla parce que l'armée binna hali ni mɔgɔ dɔ bɔra kɛnɛ ma ka na bin an kan tubabu ye Libi ci o conséquence nana an fɛ mɔgɔ y'a sɔrɔ an ka l'armée yɛrɛ a kun faiblilen don o de la 2013 Jɔnkunda ni Amadu Yaya Sanogo ninnu bɛ bɔ fanga la don min na u ye jateminɛ kɛ ko pour que l'armée jɔ tigitigi miliyari 400 400 milliards o de bɛ ɲini peuple malien fɛ fanga yɛlɛmara ka na 2013 président kura min nana a y'o do fara kan ko 1230 milliards miliyari 1000 miliyari 200 ani miliyari 30 k'a b'o de ɲini peuple fɛ peuple y'o fana d'a ma hali opposition ye vote kɛ an nana mun ye k'a sɔrɔ a bɛna fanga la don min na kɛlɛ tun bɛ Kidal 2020 kɛlɛ ye Mali bɛɛ minɛ terroriste tun bɛ Kidal terroriste ye Mali bɛɛ minɛ an nana mun ye
ni wari min bɔra gouvernement caisse kɔnɔ ka taa kɛlɛminɛnw sa o wari a bɛ namara ka taamasiyɛn dama dama wa i y'a dɔn an ka jamana ka bɔ n'i b'a fɛ ka kɛlɛ kɛ u b'a fɔ les vecteurs aériens hélicoptère ni avion kan ka san wari bɔra caisse kɔnɔ ka hélicoptère wɔɔrɔ san a laban armée ye hélicoptère 2 de sɔrɔ hélicoptère 4 wari an ŋanamura mɔgɔ si t'a dɔn taara min hélicoptère 2 fana min sɔrɔla kalo 2 kɔfɛ nana ye ko ja hélicoptère kɔrɔw de don k'a sɔrɔ u y'a san comme kura de don sɔdasiw bɛ sa u b'u su don fosse commune la parce que minɛn t'u bolo k'u bɛɛ ca ka taa u sutura sɔdasiw min nɔgɔ bɛ sɔdasiw la dumuni t'u bolo k'a sɔrɔ wari bɛɛ bɔra sɔdasiw bɛ bila ka taa kɛlɛ la ni 200 nana marifa bɛ di 150 ma a to marifa tɛ d'u ma kisɛw tɛ d'u ma donc wari bɔra ka avion sa avion ma sa wari bɔra ka camion de transport sa camion de transport kelen a y'a jate 1,4 millions ka to facturer fo 1,4 millions ka taa citerne ta min bɛ ji ni carburant di sɔdasiw ma 26 ka taa facturer fo 300,000 wari bɛɛ taara nin na donc o la peuple ko k'ale tɛ sɔn ko maa minnu y'o kɛ fo enquête ka kɛ ou ka juger la lutte contre la corruption et l'impunité o ye peuple laɲini filanan ye laɲini sabanan ye mais peuple ko lakanabaliya ye jamana bɛɛ minɛ fanga wo fanga n'a nana n'a ma se k'ale lakana ko fanga ka taa ka bɔ yen donc lakana ka tila k'a fɔ kabini 2001 don o don président b'a fɛ ka constitution yɛlɛma u b'a dɔn ko kan ka don constitution la président b'i jɔ n'a ka mandat bɛ ban don min na a b'a fɛ ka yɛlɛma don constitution la jamanadenw bɛ wuli k'olu ma sɔn a b'a bila CEDEAO yɛrɛ ko réforme minnu ka kɛ u ma kɛ donc peuple ko fo réforme ka kɛ a naaninan ye mun ye peuple ko accord d'Alger n'a bɛ waliya a ka waliya mais u k'u jija a laban kana kɛ ka Mali tila donc o laɲini de bɛ maliyɛnw fɛ transition nana olu de kama o ni transition nana CEDEAO bɛna fɔ an ye a ye fɛn ninnu bɛɛ bila a ye élection kɛ dɔrɔn min bɛna fanga la o de bɛna dilan mɔgɔ minnu ye jamana cɛ u k'u élila o jamana tiɲɛna mɔgɔ minnu bolo u kun bɛ élila a ye san 30 kɛ élection la donc élection t'a ɲɛnabɔ fo a ka jɛya de donc an hakilina ye mun en tout cas président de la transition hakilina ye mun ye an ka baara kɛ pour que n'an tilanen nin na problème si kana kɛ tuguni ni président kura n'a ka jamana jɔ ka taa ɲɛ parce que u b'a fɛ an ka kɛ cogo min na c'est comme sisan ni bɛ taa yɔrɔ furakɛ ni caniveau panna fɛn b'a la i b'a ta dɔrɔn k'a bila kɛrɛfɛ ni sanji wɛrɛ nana a bɛ se k'a kɔnɔ tuguni an b'a fɛ k'a furakɛ nɔgɔ in kana sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ la donc ni président kura n'a bɛ baara kɛ CEDEAO k'ale tɛ sɔn an k'o kɛ a filanan mɔgɔ minnu bɛ minɛ yuruguyurugu la an k'u bila a sabanan k'a fɔ k'an bɛ organe unique sigi k'olu tɛ sɔn ma a naaninan k'an b'a fɛ ko an bɛ enquête kɛ k'an k'o bɛɛ bila an se ka sɔn ma o an ka jamana t'olu ta ye o président ninnu u kan ka min k'u ka jamana la Mali tɛ taa f'u ye o donc u k'an bonya u tilala k'a fɔ tuguni ko n'an m'o kɛ k'u bɛ embargo sigi yen nɔ o embargo de fɛ yen donc u ye min de fɔ tuguni. ayiwa embargo ko in hukumu kɔnɔna la halisa an y'a ye camancɛ fanga ɲɛmaa ye finitigi ye minisiri ɲɛmaa ye finitigi nɔrɔbilala ye nka n'a fɔra anw jamanaden tɔw ɲɛna k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ɲangini tana ka ɲɛsaw ma nka halisa an ka finitigiw fana bɛ aw ka dugu donda la n'a tɛmɛna nin kan ni a fɔra min ma ko force l'attente an bɛ fɛ ka o hakilinata sɔrɔ la yala ni olu kun ɲɛsin'a ma o fɛɛrɛ tigɛlen b'aw bolo min b'a to a tɛ kɛ tiɲɛni ye wa. i y'a dɔn u ka force d'attente nin olu tɛ maliyɛnw dɔn bagabagali o t'an b'an ka sira kan u ka force d'attente u m'o force d'attente kelen kuma fɔ 2012 wa jamana bina 2012 u ye réunion dɔ kɛ Dakar 2012 ko force d'attente k'u bɛ mɔgɔ 30,000 o de bila ka na Mali la o don o CEDEAO kelen de ka réunion don mais an ye min kɔlɔsi ne kɔni ye min kɔlɔsi
France ministre des Affaires étrangères Alain Juppé Sarkozy ka ministre en tas dɔn ale tɛ africain mais a y'a yɛrɛ sɔrɔ o CEDEAO réunion la k'a fɔ k'olu tɛ sɔn force d'attente ma ko mɔgɔ 3,000 k'o ka ca ko parce que u b'a fɛ ka rebelle minnu kɛlɛ o mɔgɔ 500 dɔrɔn de don est-ce que o y'a ka problème ye donc force d'attente in tora tan a ma se ka dilan fo africain nana fara ɲɔgɔn kan CEDEAO yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna ONU fɛ ka ɲininkali kɛ u ka jɛkulu wɛrɛ sigi min fɔ ko la MISMA sigira mais u y'a saboté f'u nana ye MISMA se ka baara kɛ u nana MINUSMA sigi MINUSMA sigilen a fɔra maliyɛnw bɛɛ ye ko MINUSMA bɛ n'u dɛmɛ ka terroriste kɛlɛ a laban u nana fɔ ko MINUSMA mana kɛlɛ la u ko Barkhane de bɛ na Barkhane nalen France président François Hollande a ko Serval k'a bɛna problème 3 de régler a fɔlɔfɔlɔ k'a bɛ terrorisme ban pewu a filanan Mali intégrité territoriale k'olu b'a réhabiliter a sabanan ko ONU ka résolution Nations Unies k'olu bɛ n'u waliya o fɔra 2013 san segin kɔfɛ 2021 terroriste au lieu k'u ka tiɲɛ terroriste yiriwala ka Mali bɛɛ minɛ Mali intégrité territoriale hali bi Mali se ka taa yɔrɔ bɛɛ la ONU résolution san o san u bɛ yɛlɛma don a la fo Niger in na Mali gouvernement k'ale tɛ sɔn k'u bɛ MINUSMA soldats 2,300 de ci ka na Mali la an kun t'a kalama u y'o décision ta don min na olu ni jɔn de kumana jamana jumɛn de bɛ na u bɛ na yɔrɔ min na u bɛ taa yɔrɔ min na u bɛ taa mun kɛ o si ma fɔ u taara dɔrɔn k'a fɔ k'a ka voter an fana ko an ka ambassadeur ma k'a ka na sɔn u ye mun fɔ a ye ko tuma kɔrɔlen a ko ale kun t'a voter a pour que sisan a b'a fɔ k'a t'a voter ambassadeur k'u ma kɔrɔlen minnu bɛ fanga la ban k'u de b'a fɔ k'a b'u ka voter minnu bɛ fanga la bi ko ne kana voter an fana ko n'a n'olu ma sigi k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye an tɛ sɔn parce que u bɛ fɛn dɔw la Mali la an ɲɛ b'u la u bɛ kuma minnu fɔ ani u bɛ min kɛ u tɛ sira kelen la n bɛ taamasiyɛn dama-dama d'aw ma n bɛ kuma minnu fɔ nkalon t'a si la dɛ a preuve bɛ n bolo ni mɔgɔ tun y'a fɔ ko nkalon don a kana n b'a preuve yira a la fɔlɔ-fɔlɔ u bɛna don min na n ka président de transition Jɔnkunda Tarawele ye sɛbɛn min kɛ ko France kana n dɛmɛ o lettre est-ce que aw b'a dɔn a tɛ Mali la a tɛ présidence la a tɛ affaire étrangère a bɛ France hali n'an mago sera a la an bɛ taa internet de kan kɔsa in an mago sera a la parce que accord de défense min bɛ an ni olu cɛ an y'a dɔn tigitigi o accord a man ɲi Mali ma donc président de la transition fo kan ka yɛlɛma don a la an y'a yɛlɛma don a la fana a y'a c'u ma o papier in kɔnɔ min sɛbɛnna ka taa d'u ma a fɔra k'u bɛna n dɛmɛ en renseignement et appui aérien o kɔrɔ ye mun ye u ka hélicoptère ni avion de pan n'u ye min ye u bɛ kibaruya d'a ma n ka soldats bɛna kɛlɛ a ma prévoir yɔrɔ si k'u ka soldats bɛna n ka dugukolo kan u y'o bato kɔn na Gao Tombouctou u sera nord la ko Mali soldats tɛ taa tuguni ka na u yɛrɛ ka soldats ye maa 4,000 u ka budget miliyari 1 CFA miliyari 1 tile o tile CFA miliyari 1 u nana n'u ye ka tila ka na ni Tchadien ye ka na ni MINUSMA ye ka na ni mɔgɔ wɛrɛ ye ko Mali tɛna janfa daminɛna o yɔrɔ la dɔ la ka mun kɛ tuguni aw y'a dɔn kɛlɛ wulila 2014 an ka soldats ni mouvement cɛ soldats mɔgɔ caman fagara minnu taari i don MINUSMA ra kɔnɔ u ye marifa minɛ u la kɛlɛ kɔfɛ Mali armée nana k'a bɛ ka marifa minɛ Barkhane ɲɛmɔgɔ min ye français de a ko non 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 k'o tɛ se ka di Mali ma k'o ye SEMA ta ye ko SEMA y'o minɛ kɛlɛ la ko Mali l'armée k'u tɛ marifa sigi Mali armée ma est-ce que mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ min ko k'a nana e dɛmɛ 2017 Barkhane ɲɛmɔgɔba yɛrɛ
a ye conférence de presse dɔ kɛ maison de la presse la ne bɛ fɛn ninnu bɛɛ sɛbɛn o de kama u bɛ n hakili la o a ko prévu jɔnjɔn b'u bolo ko mouvement signataire ninnu k'u sen kelen bɛ terroriste fɛ k'u sen filanan bɛ gouvernement fɛ et aw y'o dɔn pour que aw t'u wele an ni olu ka kuma mais fɛn min ka jugu n'a bɛɛ ye pour que mɛ bɛɛ k'o faamu min bɛ kuma nin jukɔrɔ kuma ɲuman bɛ fɔ an ye ka an hakili sigi mais Barkan sigira don min na Barkan ɲɛmɔgɔba a bɔra Faransi ka na Barkan bɛ Sahel jamana ninnu la a taara u bɛɛ la u ka baseba a tun bɛ Tchad a taara soldat a ye mun f'u ye gundo la a k'u ma aw kan k'a dɔn an kun nana yan Afrique a bɛ san 100 bɔ u y'an diyagoya an bɔra yan a bɛ san 60 bɔ ayiwa sisan an seginna ka na an nana ka san 100 kɛ aw k'o dɔn a y'o de fɔ a ka soldats ye Tchad jamana a y'a ka soldats ye u ka base la Faya Largeau k'a sɔrɔ u b'a fɔ an ye k'u nana dɛmɛ ka terrorisme kɛlɛ a b'a fɔ a ka soldats ye an nana ka san 100 de kɛ yan France journaliste Laurent Larcher min tun bɛ yen o de y'a fɔ a b'a ka livre la ne y'a ye a bɛ internet fana kan n'i y'o dɔn i bɛ ko caman faamu min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ e bɛ se k'a faamu cogo di an ka jamana kɔnɔ an ka hélicoptère ni pankuru u tɛ se ka wuli ka taa yɔrɔ la ni France ma yamaruya d'an ma an ka jamana kɔnɔ donc ça veut dire que Mali hɔrɔnya bɔra la Mali souveraineté Mali yɛrɛ a ka indépendance bɔra la an ko de an ma sɔn o de ma Assimi Goïta n'a ka gouvernement an ko an tɛ sɔn o ma an bɛ taa teri ɲini min b'an dɛmɛ parce que n'u ma sɔn an tɛ se ka kɛlɛminɛnw san n'an ye min san u bolo n'u ma sɔn a tɛ d'an ma an taara avion dɔ san américain bolo u taara pression kɛ o fana ma d'an ma an tɛ se k'a san aw bolo n'an taara aw teriw fɛ aw bɛ ko k'a tɛ d'an ma an bɛ taa mɔgɔ min fɛ aw tɛ se ka pression kɛ mɔgɔ min kan o ye Russie de o de kama an ni Russie bɛnna sisan Russie kelen tɛ yen jamana caman bɛ yen an bɛnna kan Russie bɛnna an dɛmɛ an ka jamana lakana ala barika la kɛlɛminɛ min b'an ka armée bolo bi a ma deli ka kɛ a bɛ san 30 bɔ nin ka se ka sɔrɔ san 1 kɔnɔ o de kama bi an bɛ kɛlɛ min na ka bɔ décembre kalo 27 la ka na bi la an ye min da terroriste kan maa min ni tɔɔra la olu fɛ ka kɛlɛminɛnw tiɲɛ u bolo n'i y'u ta a ka ca ni min kɛra san 10 kɔnɔ an ye don minɛ est-ce que aw b'a dɔn maliyɛnw tɛ yen donc an b'o baara de la o de man di dɔ ye quoi o de kama u bɛ ka n tɔgɔ tiɲɛ u bɛ n bagabaga ni réunion kɛra dɔrɔn u bɛ taa fɔ k'u ka sanction don Mali kan k'u ka Mali président man ɲi Mali premier ministre man ɲi olu bɛ ka maliyɛnw ta a dɔnna ta a bɔra ta a bɛɛ ye bagabaga de ye maliyɛnw hakili ka sigi transition ala barika la maa si tɛ se ka dafiri parce que duwawu de b'a kɔ i ka ɲininkali ninnu jaabi a bɛ na ni ɲininkali 2 ye ka da kan ni lakanako kuma fɔra bi dɛmɛbagajɛkulu b'an bolo yan ni ye a san caman caman ye Mali yɛrɛ ni Faransi cɛla bɛ cogo di bi maliden bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ k'a dɔn sisan sa u nana k'u bɛ n'an dɛmɛ ni jɛkulu bolo farasira caman ye an ka jɛɲɔgɔnya bɛ cogo di an bɛ don min na komi bi c'est-à-dire n'i ye jateminɛ kɛ olu degira fɛn dɔ la an ma sɔn o de ma o olu degira n'olu ye min fɔ i n'a fɔ ala de kumana an ma sɔn o de ma an ko aw bɛ min f'an ye ani min kan ka kɛ u kan ka kɛ kelen n'aw bɛ kelen f'an ye aw bɛ fɛn wɛrɛ kɛ an tɛ sɔn ma aw ka jateminɛ kɛ yɛlɛma kɛra le 24 mai 2021 gouvernement kura sigira le 7 juin o dugusɛjɛ bɛɛ u ko k'olu bɛ opération militaire arrêté k'u bɛ k'an dɛmɛ an bɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u b'o bɛɛ bila ka sɔrɔ sɛbɛn de bɛ an ni olu cɛ accord de bɛ n'i b'a fɛ ka bɔ accord la i b'an wele an bɛ sigi i b'a fɔ ko an ye nin signé mais tiɲɛ yɛrɛ la sisan ne b'a fɛ ka bɔ a la an bɛ bɛn a kan
i ka sɔrɔdasiw bɛ taa don min i b'o fɔ an bɛ labɛn mais ka wuli dɔrɔn ko k'e bɛ taa an ye mun kɔlɔsi i y'a dɔn kɛlɛ in jɛkulu fila de bɛ ka terrorisme in da mɔgɔw kan u b'a fɔ min ma ko JINIM o Iyad n'a nɔfɛ mɔgɔw ani EIGS min bɛ Burkina ni Niger frontière la minnu bɛ tiɲɛli kɛ Mali la o ye JINIM mɔgɔw de ye aw b'a fɔ JINIM mɔgɔw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko aw bɛ ka minɛnw cɛ ka taa c'est comme si an b'a fɛ ka Maliyɛnw aw bɛ ninnu to yen u ka jamana minɛn bolo k'a sɔrɔ aw b'a fɔ micro bɛɛ la k'aw bɛ ka Mali dɛmɛ donc o de kama ne ko k'u y'an bila en plein vol c'est-à-dire k'an to avion kɔnɔ u y'an gɛn ka bɔ avion la o digir'u la mais tiɲɛ de don pourquoi parce que an tun ma bɛn a kan o de kama an fana k'u ma comme aw taara sisan accord min bɛ anw ni anw ci an bɛna yɛlɛma dɔ la an y'a yɛlɛma sisan an y'a sɛbɛn an y'a ci u ma n b'a dɔn ko o fana bɛ sababu min na minnu b'a fɛ sisan u b'an contrôle la mais an tɛ segin kɔ parce que Mali ka intérêt t'a la cogo di yɔrɔ dɔ la hali an ka avion an ka hélicoptère an tɛ se ka wuli ka taa kɛlɛ kɛ yɔrɔ dɔ la n'u ma yamaruya d'an ma kɛlɛminɛn sugu dɔw bɛ yen an tɛ se k'a san n'u ma yamaruya d'an ma an tɛ se ka sɔn o ma o an k'o de ka dabila o de la sisan u bɛ mankan la ko a ye nin kɛ de gouvernement illégitime de ko gouvernement kan ka élu de mais gouvernement ye Mali cɛ a tun tɛ gouvernement légitime olu tun b'a soutenir ka sɔrɔ tun bɛ mɔgɔw faga olu ka jamana n'u ye mɔgɔ kelen faga jamana bɛɛ b'olu nɔfɛ yan u bɛ mɔgɔw faga u bɛ wari suɲɛ u bɛ continuer k'u soutenir donc o de kama u tɛ se ka fɛn si imposer an kunna président Assimi Goïta ko k'ale b'a fɛ ka Mali danbe n'a hɔrɔnya segin a ma un état souverain an ka défense ko an t'a négocier mɔgɔ si fɛ olu b'a fɔ k'u y'an dɛmɛ 2013 o de kama an bɛ to jɔnya la olu bolo mais Afrique ma France dɛmɛ Amérique ma France dɛmɛ 1940 mais waati dɔ sera u ka président de Gaulle a ko Amérique ma a ye minɛnw ta ka taa u sa so an mago t'aw la mais u t'u neni donc sisan u bɛ k'an dɔgɔya u bɛ démarche kɛ ka Mali bloquer yɔrɔ bɛɛ la u bɛ taa banque la banque mondiale BOAD k'a sɔrɔ embargo in ma kɛ dɛ a bɛ kalo dama dama bɔ ni Mali dossier bɛ yɔrɔ o yɔrɔ France bɛ n'i sigi France représentant bɛ n'i sigi ko u tɛ sɔn Mali dossier ka examiner yɛrɛ a ka don ordre du jour la ka projet bɛɛ bloquer n'i y'o kɛ o tuma an bɛ se ka mun miiri o de kama CEDEAO nana embargo in kɛ an ko olu de b'a jukɔrɔ jamana wɛrɛ de b'a jukɔrɔ mais an ko an ni France cɛ an ni CEDEAO cɛ kɛlɛ bɛ yen sisan mais a laban an bɛ bɛn mun na n'i ye jateminɛ kɛ bi n'i ye France yɛrɛ lajɛ étrangers minnu bɛ France ni Algériens bɔra la Maliens de ka ca n'a bɛɛ ye u somɔgɔw bɛ yen u den bɛ yen u mɔgɔw de bɛ yen est ce que an bɛ se ka bila ninnu contrôle la an tɛ se k'o kɛ olu yɛrɛ bɛ nafolo min don Mali la o ka tɛmɛ ni France ka aide kan France bɛ dɛmɛ kɛ Mali donc an ko France ma an bɛ min ɲini aw fɛ dɔrɔn a ka tiɲɛ fɔ aw ye aw kana janfa a y'an bonya an bɛ to partenariat la u ko k'olu tɛ sɔn o de ma mais n'i ma sɔn ma an bɛ mun de kɛ an ko ni gouvernement y'a kɛ kɔrɔlen minnu bɛ fanga la bi an kɔni t'o kɛ ni maa o maa n'i tɛ Mali bonya n'i tɛ Mali intérêt lajɛ an tɛ se ka sɔn i ta ma n'o tɛ kɛlɛ wɛrɛ tɛ an ni olu cɛ. o de bɛ Mali ni France cɛla la nka halisa o ɲininkaliw kelen hukumu kɔnɔna la kunnafoni minnu sera an ma o y'a jira k'a fɔ ko an ni France ka furukufurukuli ɲɔgɔn kɔrɔ ko teri kura minnu ni u bɛ Mali la bi ko olu ka jɛɲɔgɔnya fana nɔ b'a la n'i bɛ se k'i da don o la k'o fɛsɛfɛsɛ an ye ni teri kura bɛ Mali bolo lakana ta fanfɛla la jɔn de don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wagner ko kumaw fɔra n'o ka sɔrɔ jɛɲɔgɔnya min fana n'o bɛna tɛmɛ Mali ni Sini ni ɲɔgɔn cɛla la a b'o fana fɔ an ɲɛna. i y'a dɔn teriw caman bɛ Mali bolo ala barika la mais comme olu de bɛ ka Russie ko kuma dɔrɔn de fɔ n b'a fɔ dɔrɔn ka Chine fɔ Chine ni Russie u ye Mali soutenir kɔsa in na a bɛ tile fila bɔ conseil de sécurité la français t'a fɔ k'u ka CEDEAO ye sanction kolo minnu ta k'u da Maliyɛn kan
k'u ka t'u soutenir Russie ni France y'u veto kɛ ne b'u fɔ la fɔlɔ ni n tɛmɛn'o kan Russie filɛ nin ye kabini Mali ye indépendance sɔrɔ Russie fɔlɔfɔlɔ de ye Mali dɛmɛ k'a ka armée sigi o de kama n'i ye Mali sɔrdasi 100 ta a b'i segin u kun formera Russie kɛlɛminɛn minnu kun bɛ Mali bolo fo a bɛ san damadama yanni u ka l'armée tiɲɛ n'i ye 100 ta a bi 95 a bɛ former Russie fɛ o tuma n'a ye gɛlɛya sɔrɔ an tɛ se ka fɔ Russie k'an dɛmɛ an y'o de kɛ an bɛnna o de kan o de ma bɛn Faransi ma u nana o yɛlɛma k'a kɛ mun ye ko an ni société privée ko Wagner de don ko olu y'a mɛn ko dɔ y'a f'u ye ko rumeur de don ko rumeur ta CEDEAO ɲɛmɔgɔw ka taa réunion kɛ k'u bɛ Mali sanctionner k'u bɛ embargo kɛ Mali kan ko barisa Mali ni société privée de bɛ ɲɔgɔn fɛ an k'u ma a y'o kibaruya sɔrɔ yɔrɔ jumɛn u ko k'u y'a mɛn o tuma est-ce que un président aw ye min mɛn mɔgɔ wɛrɛ da ko journaliste de y'a sɛbɛn aw bɛ se ka président du Mali wele aw bɛ se ka délégation wele ka na ɲininkali kɛ aw t'o kɛ aw bɛ wuli dɔrɔn k'a bɛ sanctionner o de kama an ko mɔgɔ wɛrɛ de b'u kɔ u bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ka intérêt défendre o de kama an ko bagabagali a t'an bɔ a nɔ la o Ala barika la Maliyɛnw soutien fana b'an fɛ. An bɛ segin ka na an ka jɛmukan daminɛ kumaw la an y'a fɔ ko ka bɔ décembre kalo tile 27 la ka taa bila tile 30 la 2021 san kɔnɔna la Maliyɛnw ye lajɛrɛ belebele kɛ bɛn ni kelenya bɛ sabati cogo min na ani camancɛ fanga bɛ se ka ɲa cogo min na fanga yɛrɛ min bɛna o kɔfɛ o fanga fɛnɛ kalataw ka se ka kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye o hukumu kɔnɔna la fɛɛrɛ jumɛnw de tigɛra maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min b'a to an danbe bɛ segin an ma min b'a to gɛlɛya minnu talen bɛ k'an sɛgɛrɛ ta i n'a fɔ embargo n'a ɲɔgɔnw an ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kun ani ka kɛ an sagona jamana ye a ye fɛɛrɛ jumɛnw sɔrɔ o la. I y'a dɔn assise in yɛrɛ a kɛra pour que Maliyɛn bɛɛ se k'i hakilina fɔ o fɔra yɔrɔ bɛɛ la Maliyɛnw ba 80 ka taa ba 90 de ye kuma ta u ma deli ka kɛ Mali kabini indépendance kɛ k'u hakilina fɔ o de faralen ɲɔgɔn ka kɛ résolution ye o résolution in kɔnɔna la Maliyɛnw den ko k'olu yɛrɛ jateminɛ la pour que ka Mali sigi kosɛbɛ ka fondation kura sigi fɛn o fɛn n'a ye Mali tiɲɛ k'a furakɛ kalo 6 ka taa san 5 dɔw yɛrɛ ye san 10 fɔ mais min bɔra o ye kalo 6 ka taa san 5 maintenant gouvernement min bɛ baara yɛrɛ kɛ ale de b'a dɔn tigitigi waati hakɛ jumɛn de bɛ yen donc peuple ye san 5 ta an y'o de ta ka taa di CEDEAO ma an ɲɛna CEDEAO b'an wele an bɛna sigi ka discussion kɛ o de la a ma yira mɔgɔ si la o CEDEAO kelen o y'a fuité ka bila réseaux sociaux kan o bɛ ka Mali ka gouvernement tɔgɔ tiɲɛ an y'aw f'u ye yɛrɛ u nalen président y'a f'u ye aw ye min kɛ o man ɲi u yɛrɛ k'o kan ka yafa ma o CEDEAO kelen u ye mɔgɔ bila ka na président voir o ko président ma vraiment a ye min sɛbɛn an y'a faamu mais an b'a fɛ aw kana a bloquer pour que président kana n'a fɔ k'aw t'a fɛ ka négocier a ye na ni proposition wɛrɛ ye o proposition kura taara an ɲɛna n'u ye ɲɔgɔn da lajɛ u bɛ mɔgɔw bila ka na an bɛ sigi ka kuma olu ye min kɛ ko embargo o de y'a yira an na hali n'an ko k'an bɛ 6 mois ta u tun bɛ embargo kɛ parce que a labɛnlen don ka ban a labɛnlen don fana mɔgɔ wɛrɛ ka nafa kama k'olu bɛ embargo kan kan ko fɛn si tɛ dɔn an ka jamana kɔnɔ ko avion tɛ na ko foyi tɛ na mais a laban avion ma bɔ a CEDEAO jamana dɔ la k'i dogo ka na Maliyɛnw territoire kan olu kun t'a dɔn ko moyen b'an bolo Ala barika la bi an ka coopération kɔnɔ moyen b'an bolo ka fɛn dɔ kɛ u donna an ka jamana na dɔrɔn radariw y'u indiqué u y'a dɔn don min na k'an ɲɛ b'u la u b'a fɔ ko transpondeur minnu bɛ naviguer u y'o faga u y'a dɔn tuguni k'an bɛ k'u suit u ye radio faga c'est comme u bɛ dibi-dibi la u taar'i sigi Gawo u ye min kɛ u y'a kɛ u sigi o jamana in na an y'u to yen u ta
a ye kankari d'aw ye n'aw bɛ don Mali jamana kɔnɔ siɲɛ wɛrɛ a bɛ yamaruya ɲini an fɛ parce que u tun bɛ min kɛ kɔrɔlen hali n'an b'a fɛ ka wuli an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ f'u ka yamaruya d'an ma olu dun bɛ min ka di u b'o kɛ o banna o siɲɛ wɛrɛ ni mɔgɔ o n'i b'a fɛ ka wele Mali territoire kan i b'o yamaruya ɲini an fɛ o kɛlɛ a filanan pour que an k'an ka hélicoptère n'an ka avion wuli ka taa kɛlɛ kɛ an tɛ yamaruya ɲini mɔgɔ si fɛ donc o bɛɛ bɛ digi mɔgɔw la parce que olu ma digi o la o donc o de y'a kɛ si ka furukufuruku bɛ an ni olu cɛ sinon fɛn wɛrɛ tɛ an kuma dɔrɔn a y'an bonya a k'a dɔn ko Mali y'a ka hɔrɔnya ta kabini 1960 n'o bɔra a la fɛn wɛrɛ tɛ an ni Faransi cɛ o. camancɛ fanga kuntagala wagati jɔnjɔn yala aw min ye jamana ɲɛmaaw ye halisa baaraw bɛ sen na walasa wagati jɔnjɔn ka ta tuguni ka segin ka taga CEDEAO ɲɛmaaw yɔrɔ walasa nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli wa. gɛlɛya ninnu ne b'a dɔn k'u bɛ wuli o n dalen don a la parce que n'u ma wuli gɛlɛya tɛ se Mali dɔrɔn ma o gɛlɛya bɛ se a caman ma a filanan n'a gɛlɛya ka se yɔrɔ dɔ la an yɛrɛ kan k'an cɛsiri k'an ka problème dɔ ɲɛnabɔ siɲɛ kelen peut-être embargo in yɛrɛ a bɛna an pousser an ka fɛn caman kɛ an yɛrɛ ma an ka porte dayɛlɛn don président de la transition y'a fɔ an ka porte dayɛlɛn don n b'a dɔn fana k'u bɛ segin ka na parce que an ye min ci ka taa u ma an y'a kɛ pour que u kana n ka négocier u ko k'u tɛ négocier olu ɲɛna k'u y'an kun ci o don bɛɛ gouvernement in bɛ bin o dun ma kɛ a tɛ kɛ fana parce que peuple bɛ gouvernement in kɔ o de kama n bɛ maliyɛnw n bɛ welewelekan bila k'a fɔ maliyɛnw bɛɛ ye a ye da aw yɛrɛ la a ye da Mali la a ye da a ka jamana ɲɛmɔgɔw la Ala barika la foyi tɛ na n ka jamana sɔrɔ. nka yala aw yɛrɛ hakili bɛ wagati jɔnjɔn na min bɛ se ka taa proposer CEDEAO mɔgɔw ye walasa nin bɛɛ lajɛlen ka wuli ka d'a kan camancɛ fanga bɛ da kalo 6 ma a bɛ da san ma a bɛ da san 5 ma maliden bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ ɲininka sa wa bɛɛ bɛ k'i ta fɔ. ni bana ye hadamaden minɛ a kɔnɔ b'a dimi a sen b'a dimi a ɲɛ b'a dimi a dusu b'a dimi a tulo b'a dimi bana 5 de b'a la n'i ma furakɛ i y'a ta dɔrɔn ka taa fini kura da a kan ko maa kura filɛ nin ye k'a ka to yen waati damadama ko a bɛ taa bin tuguni ko banabaatɔ don an ko banabaw minnu bɛ Mali la peuple wulila 2020 ko bana minnu bɛ Mali la bana 5 de don ne y'o fɔ n bɛ segin o kan tuguni ka yuruguyurugu kɛlɛ ka impunité ka mɔgɔw faga ka tiɲɛli kɛ k'o kɛlɛ ka élection organiser pour que jamanadenw bɛ mɔgɔ min ta u k'o ta u kana na mɔgɔw san ka yuruguyurugu kɛ k'o kɛ ka jamana lakana ka accord d'Alger k'a lawaleya k'a sɔrɔ Mali tɛ fara-fara o de ye bana 5 min bɛ Mali la n'o bana ma furakɛ n'u y'a kɛ élection dɔrɔn mais san 30 an bɛ élection la est-ce que o ye coup d'état bali a tɛ jamana tɛ furakɛ donc olu b'a fɛ k'an pousser an ka taa erreur wɛrɛ kɛ n'an sɔnna u bɛ min kɛ an bɛna élection kɛ foyi tɛna ɲɛnabɔ jamana kɔnɔ kalo damadama kɔfɛ san damadama kɔfɛ coup d'état wɛrɛ bɛ kɛ ou bien mankan wuli élection kɔfɛ u b'o de fɔ mais u t'a fɔ n ye mais an ɲɛ b'a la an tɛ se ka sɔn o ma o ne tulo bɛ maa caman la k'olu ma taa assise la parti baw bɛɛ u ka responsable n'u militants bɛɛ taara assise la à la base maaw dɔ bɛ yen fangakɔrɔ tun bɛ ka mɔgɔw faga don min na le 10 11 12 juillet o dugusɛjɛ u ko k'olu bɛ marche kɛ ko fanga in soutenir mɔgɔw minnu b'a fɔ k'olu tɛ sɔn transition in ma ko transition in ka ban le 28 février o dɔ b'u cɛ la an b'a dɔn mun na o parce que fɛn dɔ bɛ jamana kɔnɔ min bɛ ka kɛ n'a faraw ye f'a bɛ a ja bɛ wuli n bɛ taamasiyɛn exemple damadama ka marché sɔrɔ miliyari 22 ko signé ka di mɔgɔ dɔ ma an nan'a dɔn ko u ye surfacturation kɛ 6 milliards ka taa fo 10 milliards an ye mɔgɔw wele siginna olu ni gouvernement siginna u tila k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ tɛmɛ 12 milliards kan min fɔra vraiment a y'a kɛ dɔrɔn a fɔra k'an k'a kɛ sisan min ka ɲi a y'o kɛ
dɔ bɛ wari bɛ bɔ Mali la contrat b'o bɛ signé Mali ni société étrangère dɔ fɛ u b'a sɛbɛn kɔnɔ ko n'u ye baara kɛ Mali bɛ 25% de sɔrɔ o de bɛ tɛmɛ conseil des ministres la n'u taara contrat laban signé u bɛ 25% in bɔ a la wari bɛ taa kɛnɛma wari bɛ segin ka na a bɛ di mɔgɔ minnu ma an y'u bɛɛ tɔgɔ sɔrɔ o mɔgɔ caman bɛ yen min bɛ mankan la sisan a ye teliya kɛ élection kɛ pour que fanga ka di mɔgɔ wɛrɛ ma kabini a bɛ ɲɛnabɔ u ka ca an fana ko hali n'a ye lakana lati hali n'a ye élection organisé tant que yuruguyurugu sugu dɔ bɛ Mali la jamana tɛ se ka jɔ donc fo an ka yuruguyurugu fana kɛlɛ ka tila k'a fɔ tuguni ko kɛlɛminɛnw fo an k'a san ka caya ka kɛlɛminɛn di armée ma pour que a ka se kɔrɔlen u k'an bonya ni dɔ kan ka sira ka sira an ye parce que jamana o jamana ni l'armée t'i bolo i ka fanga ye fu de bɛɛ bɛ se ka wuli ka tulonkɛ i la comme u b'a kɛ Mali la sisan n'o tɛ jamana dɔ bɛ min bɛ embargo ta Mali kan bi san dama dama bɛ yen u tɛ se ka sɔn k'u b'a kɛ Mali la o. I ka jaabi dɔw kɔnɔna la i ko ko embargo bɛ se ka kɛ sababu ye an yɛrɛ bɛ na an ka problème dɔw ɲɛnabɔ o kɔrɔ ko yali k'an bɛ se ka malidenw hakili lasigi an bɛ don min na komi bi ko ni gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bɛ an ka jamana da fɛ nka halisa an bɛ se an ka doniw kɔrɔ wa. I y'a dɔn jamana o jamana i ye jamanabaw ye minnu sera k'u yɛrɛ ta u ye gɛlɛya sɔrɔ waati dɔ la f'u ka jamana bɛna tunu mais gɛlɛya in kɔnɔna la u nan'u sigi ka hakilijagabɔ kɛ ko sisan k'u k'u yɛrɛ ta u ye baara kɛ k'u ka jamana jɔ n bɛ taamasiyɛn d'a ma i y'a dɔn sisan an bɛ subvention caman kɛ gouvernement bɛ taxe caman to commerçant bolo parce que u bɛ fɛnw nati ka a sɔngɔ nɔgɔya o subvention in n'a dira dɔ ma a k'a kɛ Mali la a ka malo sɛnɛ a ka pomme de terre sɛnɛ a ka fɛnw sɛnɛ ka caya Mali kɔnɔ n'a cayara prix bɛ jigin o baara sugu an bɛ se k'o kɛ o n'an ko embargo in mɛnna an ka commerçant caman bɛna yɛlɛma ka kɛ industriel dɔ bɛna kɛ ka kɛ des opérateurs agroéconomiques o bɛ se ka ko caman bɔ an ka nɔgɔya la o de kama sisan an ye document dɔ dilan an b'a fɔ ko la riposte du gouvernement pour sauvegarder la souveraineté du Mali et son indépendance ka Mali danbe n'a hɔrɔnya ka a préserver o document dilanla o gouvernement bɛna examiner mesure caman b'a kɔnɔ an bɛ n'o y'u adopté an bɛ n'u yira maliyɛnw bɛɛ la bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'i cɛsiri ni CEDEAO y'a dɔn embargo yanni a ka ban a caman bɛ yen o yɛrɛ bɛ gɛlɛya sɔrɔ mais an bɛ se o la an kɔni bɛ min ɲini an kan ka Ala deli furuku min bɛ an ni CEDEAO cɛ ani an ni Faransi cɛ a ka ban u k'an bonya u ka na an ka sigi an k'a lajɛ olu bɛ se ka Mali fɛ ka tɛmɛ an kan o dɔrɔn de bɛ an ka kuma ye. Yanni an ka kumaw kun cɛ ɲininkali laban min bɛ ne yɛrɛ bolo sa o de ye kun fɔlɔ min ye an sigi nin kɛnɛ kan yan o ye malidenw farala ɲɔgɔn kan ka u hakilinata bɛɛ lajɛlen fɔ Maliko la Mali bɛ dilan cogo min na bi ani sini ni sinikɛnɛ an ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ jɔsen kelen sɔrɔ cogo min na ɲɛtaa kuntagalajan lakana ani kɛnɛya ka sabati nka an y'o baaraw kɛ ANR kɛra a kɛra gafe ye a bila la yala a bɛna kɛ gafe bilalen ten walima kulu bɛna sigi sen kan kulu min bɛ nin lawaleyaliw bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi kelen kelen wa. E ye min fɔ o de bɛna kɛ i y'a dɔn kɔrɔlen ni forum ninnu kɛra tɛgɛrɛ bɛ fɔ bɛɛ bɛ t'i ka so bɛɛ bɛ ɲinɛ a kɔ ni ze in na n'u y'u ka rapport déposé président fɛ président ko a ma k'a bɛna jɛkulu dɔ sigi spécialement pour la mise en œuvre et l'exécution des résolutions des assises fɛn o fɛn n'a fɔra assise la jɛkulu in de bɛna sigi gouvernement kɛrɛfɛ don o don a bɛ gouvernement wele assise ye nin fɔ aw ye mun de k'a la n'aw m'a kɛ n bɛ taa yira président la ni président y'a ye k'a ma kɛ président bɛ premier ministre wele a bɛ ministre wele pour que a ka waliya parce que n'a ma waliya o don maliyɛnw tɛna da ɲɛmɔgɔw la tugun an dun b'a fɛ bi gouvernement y'a ka force ye min ye pour que CEDEAO tɛ sanna Faransi tɛ sanna jamana wɛrɛ tɛ sanna mun na parce que peuple b'an kɔ pour que peuple ka to an kɔ
fo an ka baara kɛ ni peuple wulila su ni tile n'a y'i ɲɛ yɛlɛ a k'a dɔn k'an bɛ baara la ni san in na par exemple tiɲɛni min bɛ kɛ essence ni voyage ni téléphone ni fɛn ni gouvernement fɛ an y'a tigɛ tigɛ an ye miliyari 100 an sɔrɔ ko économiser miliyari 100 ka tiɲɛni ninnu kɛ o miliyari 100 a ye miliyari 500 ta k'u di armée ma ka dɔ ta ka kɔlɔn ni fɛn sɛnɛ k'a di fantan ma ka dɔ ta k'a di handicapés ma ka dɔ ta ka taa dugu min la ambulance tɛ yɔrɔ min na ka taa ci k'a d'u ma donc se tɛ minnu ye dɔ bɛ taa ka taa fura san mɔgɔw ma donc o gouvernement sugu maliyɛnw mago bɛ o de la bi n'i ye maliyɛn 100 ta peut-être a 90 bɛɛ ɲɛ b'a la u sɔnnen don ko gouvernement in bɛ baara la donc an ka baara de ye nin transition hami wɛrɛ t'an na an ka baara kɛ maliyɛnw ye réforme minnu kan ka kɛ maliyɛnw ye hami min bɛ maliyɛnw an ka se k'u dilan n'u dilanna an bɛ fanga di mɔgɔ maliyɛn mɔgɔ min sugandi fanga bɛ di ale ma an bɛ taa lafiya. Ni dakuru ɲɛnama dɔ laban min b'i bolo ministre ɲama i b'o da malidenw tulo kan yanni an ka kan bɛɛ da. kuma dama dama minnu bɛ n bolo ka fɔ maliyɛnw ye o ye k'a fɔ fɔlɔ CEDEAO ni Faransi ye u k'a dɔn an tɛ kɛlɛ la an tɛ woyo la an bɛ min fɔ u k'an bonya u tɛ se ka Mali fɛ ka tɛmɛ an kan a filanan k'u b'an bagabaga k'an kɛ jɔn ye k'an ja wuli o tɛ sɔrɔ Hasimi Goyita fɛ dɛ o tɛ sɔrɔ ne fɛ o tɛ sɔrɔ gouvernement fɛ o tɛ sɔrɔ peuple malien fɛ u k'an bonya a sabanan bi u kana n ka jamana déstabiliser n'u y'an ka jamana dafiri gɛlɛya bɛ s'a caman ma u bɛ taa ka nimisa donc bɛɛ ka segin kɔ an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ka taa ɲɛ n bɛ adressé maliyɛnw fana la mɔgɔ minnu ma sɔn ka na assise la président ye welewele kan bila bɛɛ ye a ye na n ka fara ɲɔgɔn kan ka n ka jamana jɔ kuma laban ye mun ye a ye min kɛ maa kun tɛ se ka sɔn ko africain ɲɛmɔgɔ bɛ se k'o kɛ o donc Afrique bɛɛ ɲɛ bɛ Mali la bi an ka cɛsiri an ka cɛsiri k'a laban ni mun ye maliyɛnw a ye da aw yɛrɛ la aw da ka jamana a ye da aw ka jamana la jamanabaw o jamanabaw min bɛ diɲɛ na bi n'i y'a kɛ jamana ye u ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ don min na jamanadenw y'u cɛsiri y'u ka jamana jɔ Mali bɛ bɔ nɔgɔ la n'Ala sɔnna Mali danbe n'a hɔrɔnya Hasimi Goyita n'a ka gouvernement de transition Ala barika la n b'o segin a ma yanni transition in ka ban u ka duwawu kan ye bɛɛ ka duwawu kɛ alimamiw kerecɛnw protestants diinɛ bɛɛ wɛrɛ bɛ minnu bolo musow denmisɛnninw cɛkɔrɔba bɛɛ ka duwawu kɛ ni duwawu kɛra an bɛ baara min na Ala bɛ barika don a la Mali bɛ wuli fana ka taa ɲɛ ka africains bɛɛ fo Afrique jamana bɛɛ n b'a dɔn ko bi africains bɛɛ bɛ ka Mali lajɛ o ye kelen a filanan africains bɛɛ bɛ k'an soutenir donc n b'u bɛɛ fo ni maliyɛn wulila bi ka taa kɛlɛ la an b'a dɔn africain bɛɛ bɛ wuli donc n b'u fo o la n bɛ fɛn dɔ ɲini Mali opérateur économique fɛ i y'a dɔn vraiment fierté dan yɛrɛ an ye min ye tile fila in la Mali opérateur économique wulila k'a fɔ k'u bɛ Mali approvisionnement kɛ n b'u fo o la dan tɛ foli min na on est très fiers du monde des affaires comme on est fiers de notre armée ka tila k'a f'u ye u ka jateminɛ kɛ u kana sɔn prix ka yɛlɛ cogoya dɔ la ka na ni gɛlɛya ye se tɛ minnu ye bana min bɛ n ka jamana kɔnɔ fana sisan u b'a fɔ ko covid bɛɛ k'i protéger bana min don an t'a dɔn a bɛ ban don min na ko vaccin ko premier vaccin ko deuxième dose dɔw yɛrɛ taara dose 4 na mɔgɔ si t'a dɔn a bɛ ban don min na Ala k'an kisi bɛɛ k'i yɛrɛ kisi bɛɛ ka mesure barrière ta ka tila ka Mali syndicats bɛɛ fo IUNTM o ICSTM o ICDTM o ICMT o k'u bɛɛ fo
parce que u bɛ ka Mali gouvernement soutenir surtout crise in nana syndicat bɛɛ wulila k'i jɔ n b'u fo o la ka Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo an y'u bɛɛ ye télé la u bɛ ka welewele kan bila ka Ala deli CEDEAO ni gouvernement ka se ka bɛn ne dun b'a dɔn k'an bɛna bɛn o n b'a dɔn an bɛ bɛn o parce que sira wɛrɛ tɛ kɛlɛ tɛ an ni CEDEAO cɛ mɔgɔ min nin ban ko fana a bɛ mɔgɔw su k'u bila ɲɔgɔn la an b'a fɛ k'a ka dabila n'a y'a dabila an ni ale yɛrɛ bɛ se ka sigi ka kuma n'i bɛ fɛn ɲini maliyɛn fɛ i bɛ na i ni maliyɛnw ka fɔ mais ni mɔgɔ yɛrɛ su k'a bila maliyɛnw la i tɛ se k'i sago sɔrɔ donc kumaba minnu bɛ fɛ k'a fɔ nin ye hakɛto b'a la saliyala Mahamadu Salim malidenw cɛ ni muso denmisɛn ani mabakɔrɔ anw ka jamana baara kanu hukumu kɔnɔna la an ye kunnafoni minnu sɔrɔ ministre ɲɛma fɛ ni ka da aw tulo ka jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na bi o de ye nin ye aw kan bɛn wagati wɛrɛ ORTM kan